الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وسارعوا إلى مرضاته بجليل الطاعات وعظيم القربات واغتنام الفرص والأوقات، واغتنموا حياتكم قبل فنائها وأعماركم قبل انقضائها ونعمكم قبل زوالها وعافيتكم قبل تحولها ويسر أموركم قبل عسرها. وبادروا بالأعمال فتناً كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمناً ويمسي كافراً، ويمسي مؤمناً فيصبح كافراً، والعياذ بالله. أبا لفكاتنك ولمن على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبي عليه الحمد لله، تنبي عليه رب العالمين. دافب لما مسد دافب بتكيب حمدا تنونا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. تنمناني الله تعالى كلنجيا ككان نانا كفا ميا بنيا ككان كشيريا وعلى كلبانديك ما ورفويتي علىكو تيجي ورفويتي علىكو وحده أكلين لا شريك له. فرنجاتي على الله سر الشيف، فرنجاتي على الله دافع لله خالق كل شيء ثبت لبعض. فرنجاتي على الله دافع تجيالا أمر الله. فرنجاتي على الله دافع مسيالا. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فرنجاتي على الله جونغا كولا بنا ألا له الخلق والأمر. كوي على تاي يا مربى بلو دافع بالي قبل لا. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أمشي رأكرا وعلى كلبان دياك أكلندو فرنجاتا له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كشير أكرا على كركة تشينيك صلى الله عليه وآله وسلم. ككشين ما تشامين على فعلك وجيدي أكا أنا سمو أنا كصحابو أني ما صنع كتكون في تشينغا فوق تاسد مخلو ملكين وقاني ولد كان قربلا. نداء التقوى على يسرني ولدك. اتقوا الله أي سر علي حيثما كنتم أمنك يرو. اتقوا الله يسر علي في السر والعلن جندولا أني بغينا. اتقوا الله يسر علي في أنفسكم أيركونا وفي أهليكم أكدم يولا أكم رولا وفي معاملتكم أكبر يولا يسر علي في كل أحوالكم أكل على بلا
ala yesra nyini be jonfe ika nyina maya kopela imam izrana ala bi boda ki garske ka bo fave imashkini mi ni israna ala bi dalluki ni israna ala bi ka ko noya iye be qur'ana ayawi wa ala aljina re laydu ta ala yesra jonde mamina ya aljina mangutu ako wa'id muttaqin qala ya laben qabla ala yesra jonde am faraja makuluka awa angele ko kanyon wele kana ala yesra yema oko ayto anganzimva wasari'u ila mardati ayon wele kana ala min yesra yema ayto anganzimva kata wa ala jini ni ba بجليل الطاعات ني على بتو قرة لوني ني على بتو قرة لوني ما تجيلين ده على كل كوي نقدر نقول لك ببتبان دو درجة كبودوي أوكي على بي كو قرة لوني في كو بو ما منو همي كبونو بكو بوكي كو نفهم بوكي على كل ما منو بو تشسري كو بو ده كده على تكون نغشليف كو بو ده كده يرويو mo be kela ko bayini de tewa fem bayini de tewa aho pana mu'minin nataka bunya aka dinena onge bara gelem bara nafa maw bara tno mabaw ala kiray bara do fo luka gelende sallallahu alayhi wa sallam madawla wajulu bi tama adoka ma shitse ko bara façon matrafa nasori kalimaniya techin بل كسبت على كفردا ويردلك نيت مؤمني اتنيكوي على كفردا من مترفلي اتغلا كسبت اكا نيت مؤمني اتنيده يا رب على كان جيدي لمن يلا فانا ايتو انغانزيفا بتو قرتلهم بتو من درجه كبو دون واي دوفو سيليا دوي شويا دوي جاغا دوي هيجيا دوي jugumaya ya doy danaya ya doy kacha jete taba e ka wajuli kan la jabani jugum bi fo ku kun zabati be alkira la ku kun gaja alkira sallallahu alaihi wasallam wala munum bi fo ka fo niye ni ngeni mbiye e ko ku la jabani ika suraki ka mizanu meri alqiyama kenaka ka donc ko foyti bla kono foni ere minge kitoya wana griyana di bikishina fiera alwayl lak qur'an yudif fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah be qur'an dugumana fe ma chama bado kodi mami ngam mizanu griyana ni kam zanu griyara ko cigi de be balu la jenge meni balu mi o aljina kono balu de ko ya rabbi ala ma nga mizanu griyara woni ma min dafiera ko cigi daga ro e tasmay hawiya yasulaka hawiyatu manguto e jan mesole o adama de dunga mizanu fuiti bla kono fiere mani to ya kabara minge ka bla kono iye sili minge iye shu minge iye jaga mimbo ma tat le fulay kuna la harakoy le de la ka kuma info be ka fo ko mo do bina fo la hara am gar ske jarakoy am won gishira am barere ke la wallahi qur'an mo fo qur'an mi fo abu fo de ko ay dumini ka mi tare be awiye ni fin ay min bara mi fla bulu akabara saradu كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية أي دميني كاكا مي أفلك دميني مين دون أفلك مي فيمونو مي تاري بأو يدري بما نفين أسلفتم في الأيام الخالية بين دون دمينونا أيرو يفهمونو جينيسكي أي فهمونو بلا أي رنيا ياكاتو جين كنو أي فهمونو دونا ألما على يلود جروس رايني woni ala kira ka kuma tiyon jeda sallallahu alaihi wa alihi wasallam andilla ka kuma nyefoya ka fo kuma ka barati se aljinama o qora ki ka bara de valerti aljina soro note ka bara de yi ka aljina kono do so wi
soli fuitu la don baw ni yonche o qur'an na sui ika baran ma de yika aljina kono do sababu yi onge ala yo defo ko be bolu la ngulum boli do be bonebe fujunu illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wala hara fuite ma shibulu be bonebe be bolu la ngulum fujunu illa alladhina amanu fama munun liman yara wa amilus salihat baran monge baran mangilinde bal as-salihat baran mon fastabiqul khairat ayon da here barola here baraka cha kana jon baran mana kana nyaga baran mana kana je baraji ko ni psika soro ay to nganzin fa ka ala jengi ni bara korotalimu bara do be mo wera hakiliti suba ngaw kadi ala ide ukabu ala yorode ay to nganchesi ni wati injen wati kungurunindo adama de wati de farale nyonga no wati bana itafo itiable ikako bana mana kwa ito anga ala jengini ni ala ko korotalimu jalil at-ta'at wa 'azim al-qurbat ani jobi yere sumyan ala la ni barabamu kuma ala kire nafla bamu fo kuma ala kire ko bamu fo ni ngoyinga di alay kuma dawla alkira ba barakele do fo ko ni mami yake ku duna aljina kono alkira yo fo barajini bara dawla adama de bi fon fenge ka ala jengini nay o bede yere surunya nawu ya alala bana ay to anga yere surunya alala ni yere surunya na mbawi onge wa bede bilibili ku fitini yere ta ala kula akebali ya de fitini onge amake otiki de bolo langulo mbora note fitin dala ko hali arakangili nyaala yo mine mami la hara iba fa ko halli ko nganyene ma beke silla tli kelen juni ala yo mine mogomi na sara dira lila la hara ba ko halli ko ngana jimit lefe halli ko nganyene ma beke shu o da to don ba do ba fo ko la hara ko bebe ni misa bebe ni misa amma ngwazo ngoni ni ndabi moni chidu de kwanto bebe ni misa hali nyumangelo mako ko ba ko yara ko muna ko nyumangela bi ni misa ko halale kunga chaya katemeninga alika ni misa yoy ay minge abena sema ka hake minge o sara dirale ala adama de natakabbu o adama de dila chugoy ka ba fo ko halale kunga chaya katemeninga ado jugumangela konde o ka nimisa bi damne kabi jena ya nim jugmangela wala jugu kelaw ani mamunu ye ala ko bulu ko fe mine olu ka nimisa bi damne kabi jen kono ya kabi u korole bi nimisa damne u dale saya banana bi nimisa damne u to sigara la bi nimisa bu weleda halulu sale ko kaburu kono bu ke ka baran ma de monakashi bana amunu mbo dama ni wati be ambulo folo be nyene mala ikakene occasion bibolo ode ato ango bana ko ayto anga wati anga nyene maya ango tnobo yani nyene maya ngaba ato ishika keshi barka mai akinafa yana ka ba ko kundawna tefu wallahi ma yishi ba dona ma yishi ba dongli dani dongli lamena ma yishi ba jinani kulangulo ngewla ye alaka nema burujade shi nafaka buni man wallahi ando beke ka nga wati chien feuna wati nafaka bo mafuka sadana ema ala yikale wati la wal asr yikale wati la imana me feofe netayeni wati do ne ben ngoina wati do gere wati de nimi wati bana oyoko bani imana me netayeni ven wal ne de ni nyemgoy ibe kuma minatewa ay be kuma mina ode wati yo kana so ika wati ka do foila feminati nafa lahara
ati nafa jena ma alay mu'minuna mautu qur'an kono walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun ko mu'minu yemgo yamamunu kodumbe kalu kuma komunu atanye ma yelahara atanye jena sebe kote ko yena mawte ni shi dwala imat nasara ishila billahi alaykum bayin ngani alay jun bi soy ka war ka boka ta ti amanna fa fu isigiba ana ma de to few ema hal na fulutigi naka hali wakilin munna wal mawafla ba tisri akli bitu munna aba fa kaye muna parce que atara ti ama fu isiga tenia boka do fedo la to kuma talaw okore ko atara ti o mabehima muna eba to segonu katati minitu katati eru katati fu oyera la hera mai munun da tarati ama fu isuma o la hera mai munun da biga juru musuma onda de yoyibi onge onda bilama mumini kangi shi koloshi akana banka soro ite bara dola bara minabi ka jien na fasoro sira dodo wal mai kala harayni sira dodo wal ma alay ko munun daga iye ni o nyana ma talay ibo dola ki damutano e ka ala barka dawka nini shite foka ishi do tlonge dafe ishi do fu dafe shit no ka bo amade bana ay to angan shi no bo yanu bani ci alay nema munun di ama nema be ski kembe ka be bani kono banchu go dama do be ulu dola kile nema shit ta ko da ana ko nema munun bambulu angu tnobo yani anemo kaban ubina bande adama de re be fof enjete ko e nema yina mala abe watila ko de aha nema numbe wuli uningal dumbita ke lahara thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im man alay nema munun kalfa jona yali wati temenina ko sayda ala kunye fama yaw kalfa mamununa ayere fe jamana wara mununa nafa ngaw ciena yali olub siga mun vo alaybi ka foni ne kunye fama e ngumeni nga alay ubsego fo ni sek mbene ne kumini nke jamana kono ala kula atku ubsego fo kasura ala ya duma wiyes anjamanga nu kunzera ka minge ala yo furanje kono udayo nga ubina nimisa kuma min fo bi aboshile ula oti fo nye wajere ndede munu ma delika soro lu kambe na ya soro aminge munu ya soro lu biga atlonge kala na borlu bolo domina lu fana be mona kashikun anofe opana emi nyebo flabela iti dokitala tare mede bo wajuna kona nyebe munu ma delika soro nyebo chamala munu era soro na tlala ka dabla nyebo lu fanana ay to anga sabalde ni yeni jenfle fama korobala na fulutiki korobala dawlatiki korobala singula korobala yutlike sa ko imbana segi chugo foitala o nema wulla kabubulu segi chugo foitala itaada ma de chugo dola ma nema do de do temena eknie procureur général ipsiga tonyoni chama wuli kabo ma keme yirikaka ni coup de téléphone damaye o donde mena ela ekni procureur général ni ko ayni mbla ubo bla ni ko ayni mina ubo mine mo ko dossier ubey ma do tonyoni be kasola ma do ubey se foi tuye ibu don ibu kalama ado mso tara kashidala ka dese nga ye itabebe sura fendila uma itabebe bi dien soro ni sira munu e do be farika place kan islam gasla afle e boray awre blali lona ibina mu voila na folo kumbe kumbe musega ko chamange andi na folo tiki shi jigiyani na folo ban ko nga ala de ba ire sako ala
hali ala ye cide dɔw la jarabi ni ka waati dɔ jaw la ka waati dɔ koyaw la diɲɛ bɛ ten diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma ye tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas kuma dɔw la i b'a sɔrɔ waati ka nɔgɔ adamaden ma hali n'i tɛ nafolotigi ye hali n'i tɛ nafolobatigi i b'a sɔrɔ bi kɔni ka nɔgɔ i ma fana ni don min nɔgɔyara i ma n'i bɛ se ka min kɛ i t'o kɛ n'o tɛ kow tɛ to cogo kelen na koyi waatiw tɛ to cogo kelen na ko kuma na nɛɛma minnu b'an bolo a ye tɔ an k'u tɔnɔ bɔ yanni nɛɛmaw ka wuli wa afiyatakum qabla tahawuliha adamaden i bɛ lafiya min na lafiya tɔnɔ bɔ yanni a ka yɛlɛma wallahi ala ye maa dɔw lafiya baala bato hakililatigɛli foyi hami t'u la foyi jɔrɔ t'u la ala ye hami ni jɔrɔ wuli ka b'u kan u tɛ hami n'u ka baloko ye u tɛ hami n'u siyɔrɔ ko ye u tɛ hami n'u ka bolifɛn ko ye u tɛ hami adamaden bɛ hami ni fɛn o fɛn ye o si t'olu la wa u ka kɛnɛw farikolo la yaa dɔn o ye lafiya ye dɛ o ye ala ka hɛrɛ ba ye dɛ i t'o tɔnɔ bɔ i tɛ ala ko caya i tɛ barikada caya ala ye i tɛ ɲumanya caya i tɛ ko ɲuman caman kɛ i tɛ nin ko in kun cɛ cogo dɔn dɛ maa caman kun bɛ ko min o cogo ko nana yɛlɛma o bolo maa caman kun bɛ ka nin cogo in na ko yɛlɛma n'o bolo ŋanakɔrɔ laban ye natigɛ wɔrɔ ye o don duman kɛla joli joli do n'o sigilen bɛ kɛ k'a ka don dumanw baro bɔ bi a kɛra baro ye ko in yɛrɛ tɛ senna bilen a tɔ tora baro ye nka n'o e ma o bɛ caya hami minnu bɛ na o bɛ caya yanni olu ka daminɛ i t'i cɛsiri i k'i ka lafiya tɔnɔ bɔ awa o kɔ ko an k'an ka kow nɔgɔya yusra umurikum qabla usriha ko nɔgɔya yanni a ka gɛlɛya i bɛ dɔw yɛrɛ kan mɛn walayi an ka baarakɛyɔrɔ kun ka di baarakɛyɔrɔ kun ka di sigida kun ka di jamana kun ka di a kun ka di tuma min na aw kun bɛ mun na ye hali tungafɛ t'a la o kɛ dɔ b'a fɔ anw nana yan tuma min na yan kun ka di walayi yan kun ka di sɔrɔ kun bɛ yan nin kun bɛ yan aw kun bɛ mun na ye o tuma a y'a ka kow nɔgɔya tɔnɔ bɔ yanni a ka gɛlɛya o fana mɔgɔw bɛ yen dɔw bɛ tunga fɛ olu bɛ na ye tuma min na papiye ko ka nɔgɔn fɛn bɛɛ ka nɔgɔn baara ka nɔgɔn e y'o nɔgɔya min kɛ e ye mun kɛ o waati i ye mɔgɔ dɔw dɛmɛ ka taa n'olu ye wa i ye mɔgɔ dɔw dɛmɛ k'olu ka papiye ko ɲɛnabɔ wa i ye hɛrɛ ko dɔw kɛ o kuma kɔnɔ wa i ye nafolo min sɔrɔ o waati i ye hɛrɛ ko dɔw kɛ min bɛ se ka kɛ i ye siniɲɛsigi ye wa ko ka nɔgɔn tuma min na ko an k'an ka kow nɔgɔya tuma tɔnɔ bɔ yanni a ka gɛlɛya e m'a ye alakira ka kuma dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam a ko a y'a teliya baara ɲuman fɛ ka kɔn fitinɛw ɲɛ fitinɛw bɛ akhiru zamani na k'o fitinɛw bɛ komi su dibi fingiriri ko i b'a sɔrɔ sɔgɔma maa ye mumini ye yanni wula cɛ a kafiriyara wula fɛ mumini don yanni ka dugu jɛ a kafiriyara yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya ko a tigi bɛ sin k'a ka diinɛ yɛrɛ feere ka jɛn ala kɔ pewu diɲɛ fɛn sɔrɔ tani dɔ dama kama ten diɲɛ fɛn ɲini tani dɔ kama e m'a ye bi maa dɔw bɛ kɛ kafiri ye bi miliyɔn nbi damadɔ maa dɔw bɛ kɛ kafiri ye du kelen maa dɔw bɛ kɛ kafiri ye mobili kelen maa dɔw bɛ kɛ kafiri ye wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ale kira ye kuma in fɔ sallallahu alaihi wasallam ko a fitinɛ bɛ na fitinɛ dɔ dɛ adamaden bɛ sin ka diɲɛ ala kɔ ten fɛn fitinin dɔ kama ten ala de kɛ ni yɛrɛ y'ala kunbabaw ye maa minnu bɛ ni bɔ moto dama kama dun ale kira dun y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko maa tɛ wuli i bɛ fɛrɛ la i ka diinɛ kɔnɔ tant que i ma joli bɔn joli min man ka bɔn n'i ye joli bɔn ka ban n'i i kɛra sababu ye ka adamaden dɔ faa ko o ye e ni ala cɛ koronnen ye e ka ala sɔrɔ gɛlɛyara i ni ala cɛ gɛlɛyara bɔda minnu bɛ adamadenya ni ala cɛ ko e ta koronna a bi mɔgɔw b'o joli kɛ 25 kama ka mugu ci maa la miliyɔn damadɔ kama ka jɛn i terikɛ kɔ k'a da faabaw ma alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko a y'a teliya baara ɲuman fɛ yanni fitinɛ ka na ko fitinɛ dɔw bɛ na akhiru zamani na k'a bɛ komi su dibi fili o kɔrɔ ye di
kira misali ani shu dibi fiye ni mungama ni adawa de bladi bi fina ite ta fando yere law an dama ko biya bete kuna sirila wa an hawja ko jugu ka ken jenga akira sobe ka ambe kuna siri illa man rahimallah akira sobe ka be hawja illa man rahimallah mo be febbeke ni jenga mabi ko fana itelia ni shima e min zoro folo itelia barany mafe ika dama ka shichaya alala emay alay ma do borugo oye qur'an nasui ngay kuma informa mununa ulu islama wi de kafiru de du ngawlu ko kafiriya wali ko kafiriya juguin obini kaye ma do islam la malabi ala kodi والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل نكافر دكاكم أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل على أبو جابر الجميع أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير لا جعلنا الله منهم كما من كافر يرى على من ينفصل مؤمن أين هو كافر دما نما دو اسلام لما بتو يرى يكون ما من غير اسلام نافقوي ما من ما دو اسلام لما بتو يرى يكون ما من على كوكرة تقدمي ما من نقول لمن يرى كسر تشنته ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين علىكم ما من كافر يرى لهم نار جهنم كجان ما تسمد به أمغوي لا يقضى عليهم فيموتوا كو تسمى عندك صوبيك وكوباني وفا لا يموت فيها ولا يحيا سيأتسا كسر السيا فمن به تورا من بيت تسمى سكبوي أتك أما كلنتورو تكو جيما بلا يا ما كلنتورو بوكو دا جيما كايا بجيما حالك ngawo damba le kilinga yi atisa kadaka sayako bana dan me dum ma do dan me kona bufuye khuludun fiha bila mautin aw baka bada sukuna ya sayatala dabla al-kup matala al-uyum fu al-jina kona dum yuwi bana ko dan me tasma de buyi ube saya nyini uba feka sakaboni ndoroina ko abada alati soma utisa saya kondillat ke ka abada ku bisa nu ube mu yura nyini we nyanga tay ngawuli kabuka ko nyanga o te hali fiye ya jango ko wuli wala yukhaffaf anhum min adhabiha ko fiyelti ke kabuka dan men nyanga tala ti fiye na basio defo akwa ale foi ma ale jigit ke dan mela ayat do be qur'ane kono ko ale o de ale srankate dan me kunganguma beka ala ya foromina fadhuku falan nazidakum illa adaba ay dan me nyanga tan nene naw be here de yini naw ba fe do de ka faraka here ka ni ye jidili fe on fen na to aw mayya do de be faraka nyanga ta ka de falan nazidakum andaw jidi foila illa adaba fo nyanga ta foi taw soraya aw ti foi soraya fo bone fo gwalo fo halaki ati here fu ya nyena ya la yadhuquna fiha bardan wala sharaba dan medum disuma yani fu isro uti lafiya ni fu isro uti min ven fu isro min be here se mama
bana ko u bɛ saya ɲini ala tɛ sɔn ka sa abada u tɛ saya sɔrɔ adamaden kan ka i miiri nin de la ka ko in faamu ni kodɔn ye k'i janto i yɛrɛ la ka hami ka jɔrɔ munna diɲɛ na yan an bɛ siran saya de ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fo ni maa min kɛra mumini ye n'i siranna ala ɲɛ ka tɛmɛ saya kan n'o tɛ adamaden bɛ boli fɛn o fɛn ye a bɛɛ ye saya ɲɛsiranɲɛ ye nka a dɔn ko i bɛna ɲangata dɔ de y'i ɲɛna alikiyama i bɛ saya ɲini ɲangata min kɔnɔ i t'a sɔrɔ o de ye jahanama ye jahanamadenw de foyi fɛ ka sago saya kan ka sɔrɔ u bɛɛ tɛmɛna a na u bɛɛ b'a juguya dɔn adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ foyi ye min ka gɛlɛn saya ye u bɛɛ tɛmɛna o saya in na nka u bilama tasuma kɔnɔ o saya in de ka d'u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala ko k'u t'a sɔrɔ abada ko saya t'u sɔrɔ k'u bɛ sa wa ɲangata tɛ fiɲɛ ka b'u kan ala ko k'a bɛ nin cogo in de la an bɛ kafiri bɛɛ sara tan de kafiri bɛɛ sara yen de ne ala yɔrɔ yan a sɔrɔla ka mun cogo la a ko wa hum yastarihuna fiha u bɛ kɛ ka kule jahanama kɔnɔ jahanamadenw foyi t'a kɔnɔ kule k'a kɔ foyi tɛ jahanama kɔnɔ kulo bɔ kan kɔ baro bɛ alijinɛ de kɔnɔ ɲɔgɔn ɲininka bɛ alijinɛ de kɔnɔ kuma dumanw bɛ alijinɛ de kɔnɔ salamu kumakan bɛ alijinɛ de kɔnɔ nka a ma jahanamadenw ko olu bɛ kɛ ka kule de foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ kule k'a kɔ u kulo kan ka ɲɛsin ala ma o ye jumɛn ye an tigi ala akhrijna ala anw bɔ jahanama kɔnɔ ko jahanamadenw bɛ kule nin de ye ka jɛ k'u da don fili kelen na ka ala wele ne ye kuranɛ aya de ye dɛ maa tɛna fɔ ko nin ye hadisa ye ko dɔ ko a sahara ko dɔ ko a ma saha nin ye kuranɛ nasu de ye ala bɛ kɛ ka adamadenw zɔmi yanni ka taa tile yɛrɛ la jamakulu la ko jahanamadenw bɛ to o kule de la sa jahanama kɔnɔ o kulekan ye jumɛn ye rabbana an tigi ala maa de bɛ ala nani yan kɛ maa bɛ ban ala la yan maa b'a fɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ ye yan de kɛ nka lahara alijinɛden fara jahanamaden kan bɛɛ kan bɛ an tigi ala maa kana gɔlɛnsi tɛ lahara bilen min bɛ ala ka ala ya nangaru o tɛ yen a bɛɛ b'i kanto ala ma an tigi ala an tigi ala rabbana akhrijna anw bɔ na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal ala anw bɔ an ka taa baara ɲuman kɛ jawo aw kuma ɲuman kɛ dɛrɛ y'a ye u ye bɔli ɲini mun kama ala anw bɔ an ka taa an ka denbayaw la ala anw bɔ an ka taa an ka nafolow la ala anw bɔ an ka dugu ɲɛnafin bɛ an na u ye fɛn kelen de ɲini wa kuranɛ bɛɛ kɔnɔ maa si ma segili ɲini an filɛ kasi la fɛn minnu nɔfɛ k'a y'o tɔgɔ fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ maa si kabi saya kuma na i bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ i tɛ maa si ye lahara segili fɛn o fɛn ɲinini fɔra kuranɛ kɔnɔ aya kelen de ye ko maa dɔ hakili jiginna ka fɛn wɛrɛ la diɲɛ na yan ni min ni baara ɲuman tɛ kelen ye segilikɛla bɛɛ ye baara ɲuman de ɲini nin kafiri ninnu yɛrɛ kan ye nin na'mal saliha ko anw bɔ an ka taa baara ɲuman kɛ ghayra alladhi kunna na'mal y'a ye u b'a fɔ k'u bɛ kuma yɛrɛ fɔ k'a perepere latigɛ koyi u ko ghayra alladhi baara tana kunna na'mal an bɛ min kɛ an bɛna t'o tana de kɛ ka d'a kan yan u yɛrɛ tun bɛ baara dɔw la u tun hakili ko ɲuman don afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana maa dɔw tun bɛ wale dɔw la وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون nga uya u kuma info ka nogo bwala ko anga bara koroin angu nyena ko munu nguye nyumaye o tede amna ta nyumaye re deke e ala be mi fe ghayra alladhi kunna na'mal angu be minge folo kan do jien kono o tana bara nyuma e ala be mi fe ambo am toki Allahu akbar baba to islam la maka yeni fo bawla baba to islam ya to ka yila ikatla ka yeni fo bawla alqiyama ikatla ka ta yeni fo bawla tasma kono ma munun kafiriyara nulu duna tasma kono
ma ta fo ko ma bili mani to suma kono be ma ta fo ko ma psiga sabali to suma ka nga o kon fam kadi adamani ana kasa go emi shi beke tlamaya to bi ka katla kata sa kata do dan makono umbashi adama de ma alabatu baliya umbashi adama de ma barake baliya umbashi adama de ma kika ala ko ke wili dagwa sai e ko ndaye dro an yaru yedi ete ala ko sebe ko shila e ka shete to ala kulay kabate to ala kula halati mago sebe sa ala kama haleka sunati cin ala kama uslame de cha rabbi halaka suna ko tika cin ala ko kama ale ko ndaye na fere la kuma mina na hakili jigina ala kula kuma mina ya rabbi ala ka boda kai o nu ye nin fo ko jabi be duma de ala yo jabi fanafu kono kara ala ba fa awalam nu'ammirkum نما الشدي أو ما يتذكر فيه من تذكر نواجه لكوبة ما من غنو نتاشي لكوبة ما من غنو نمان بافك سجع علما أفنى ما سجع علما الشدي أو ما أو من فلا بولينينا أو دو ما سامبي ورا بالو جيكونو أو دو ما سامبي ورا فلان بالو أو دو ما سامبي سجنج جيكونو سأسلا ما كم بالو لو تعولا شندايا دوا على بتو واتندايا دوا ala bu yini ngan ko yalne ma shidi aw mawa tashi bay siki tashi shimi ngono wajaakum an-nadhir wa chide nana ama fana sonzra liban nana ama ni chide umbla kata ma agwanza mbla ngati fana sera amai akuma mundura awi ala bin deke ku jabe nu yesegili yini ku bina barake ko jien ko fiye miye asukuti joko flake ode afien ya yin suku joko kelende ni e mi nzoro ika suku joko kele ina yo bane mate dien suku jo chien fla iboni saya ode ika suku jo wati ode ika suku jo franje ni seraka minge okono yoyi ni mindara ki dan olai to sorobli wa imata o itale kasigi kan na ya ala yo dabbetu Qur'ana aya fe on fenani mo yo nyina ala yo jabi di kwati ke atike ajinati bo mashi ti segi kana kibina baran mangurake waye nunde barake ro fanay amo ye aya shila ko ala be mo do bla aw ka dugu do flela hara aw ka baran make nasira ka baran make la oti huna mawsimul amal wa hunak mawsimul jazaa yade barake ro la hara saramna ro ni yere mala say be fulade ni ma minge ya ito sorede ni ma mimbla inyeki toya itika tano yibulo de ana ala ya aya inda tuguni jmeyi ku fadhuqu o kan neneniki ala ba faja an men yanga tama de kwaya nenen de koroy anyanga tati jumala jaro jien kasula de dobe vaga bomba dobe jien kono ya kaso era jona lula kaso kono na era de bulu nyeneje uto kaso flefuyi nga danme tasma ma ba'b kumi duna nassasani fadhuqu fama lizalimin min nasir ay nyanga tan nene de me bata to ni kala wala aw ya yere kun tonyo nina alaka daw murjali aw ya yere kun tonyo nina alaka ya marukom labato baliye aw ya yere kun tonyo ni flanga foye ay yere kun tonyo ni kafiriye ay yere kun tonyo nina alaka daw murjali aw mana tonyo ni kelaw yere kun doyono ma tonyono de me batu la de kadaka boda ba ala de bade bulu ni mami ni ala chechena ya ni kasi ala ma wi techene ma shi tseki deme idew ni mso wero bi boli nyaw jango ma gwanza ngore ikam marate ma shika ange la hara yode suru nyonya ubana so kuma mo tuku nyona obetkera ato ejmeyi bebi ka bara de bulu يا رب عليك بودك عين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كما تكوني على كرة كما صلى الله عليه وسلم تلميذين لنا نكمين على كرة أما أني مقدمين ومن يوفي
أكو آياتي بارن ما في بادروا بالأعمال سبعا أكو آياتي بارن ما في كأكو فين ولوفلا وفين ولوفلا بيت ما شكلنجي كأفو ولوفلا بيت أراكا إيدا إيو بيجي أبدا وتكي أكو آياتي بارن ما في كأكو فين ولوفلا وكلامي وعلى كركم صلى الله عليه وسلم هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أقول لو سكين بك دور كونو فنا كرا فاندي من بني ينين فبكو لا سر لعل واتيك نغيم ني ما الدولار فاندي بنني سر فاندي مي era koni hami wore fuite la ibina min dunko yine be febe ko ala kan kishama afanda be kede abada ma de do soro ala kan la shaka bo soro ale re koni sigina wuli aklibe min adro abna mundu klike fuida fui ti nyabu akilite fuida be min adro wa ka dundadi fode ma ko faqran منسيا فاندام منا بعد ما دي نفرد كوكي سولا ني بلو دماي او ادولا يس يمبكو كونو ني كيشرو مادو ني كوا نتا فاندايو wal ma neta ne kon mega bo fana de la ngako bala kanye do bega farane ka soraka ko aw ginan mutghiya wal ma banaya mina bina iyada kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna adama de soraka tilka yada o ma juljul dono kumi misri safa fola magien o ma juljul kumi boli qur'anan nafe o ma juljul kumi sigi tafsiru la me rawla na kumi boli wajul kelaw nafe ne ay do soro minge ale ko ka mena yereka o dem sen juljul kumi misru wele ya no do tara france amerique chine japon o do ye misri haram ya pe o do nani vacances la lu ko be sella halbiya أو غنى مطغية يا رب على كان شيء أنا في الفصل فين نو بانزو لك أبو علامة دون بو كتي فين نو يسوع لك أبو علامة كوي فين درجوي أما كيما هيري هل يكون ناسو على كان فوي داما مين بانزو لك أبو علامة على كان فوي داما مين بانزو لك أبو علامة أوا كوال ما يباسو ريسكين به كبانا يكونو بانا مينا بنا إيادا وكمانا إسيفا جونا كبو بنا أو مرض والمبنى مفسدا بنا منا بنا كان إير فركلو بيتشين ككو بيتشين بلو يسوع من مي درو كنا دمادي يسوع من مي فركلو دمين درو ياكلي تفوي لبلي كو والما وبنا كرابك غادي فين ولو فلا يو دفو كوم ni فين ولو فلا بكا ماجي امانجا كوك مانا ني يانا كنا يعني نونغنا ني بلا حاله من يجيجاي كوت نوبوي كبارن ما تشايا mana hal na nana ala fama mdi makan mandu koro yi dese femina bana yi dese femina soro yi dese femina ala bo don iye ka baraji be continue insha Allah ta'ala aw haraman mufaddida wal maqram minu bin adama deere hal yakli rati koro ren nana hal rati shunit le don abonyon ibi sel fana selika tlaga sigaka ka selika lazara selika tlaga sigaka iba fi bi ala kusma munun fo yira ta dibe yami biket lu nga fay mo de mbulu ala kota ko bi ka dugono halita domli e mami nga fari ma tsika hali mbulu balia fitini tsika ki ka dugono nga biya fle ube ko mun ka ke haleta domindi ubsega na adama de ala kire yo fana fa sallallahu alaihi wasallam wa aw mautan mujhiza wal machungan zaya ko fana bisigana ka singa dama de ka ko dan siralati era ko sigi me yakle bege dunjon miri e ama foy ke folo foy ma ke folo basra adobe hal na folo tigila basra hala ma ka fedo jira diuna folo ale rabbul ali la encore jeune amata roshi folo ala diunta ka fengala ga kushna ka dan siralati aw ad-dajjal huwa al-masih ad-dajjal ada akra fo فشر غائب منتظر كو فين جوو فين بلا جوما ميمو كونو جين كونو كو يمسي الدجال على كرا كو كرا بيا كو فا ماندو كو على ربي تورو من وانا علي ابي فا ماندو وكرا يتغنا دو فاي فانا تو على ديني كبو مسي الدجال تورو
ko de fenjugu be fe bela ton fe be ga kono ka bela tugu ba masihu dajjal da ka ali nan na fitna ka bu fuka sada aw as-sa'a wal ma nini shimake e korola alhamdulillah koro tugu nyana foi bashi fi min ko la harafan ba ko kunje was-sa'atu adha wa amar la harafana bina chunga de beka la harabi na ima chunga la kada kadi sara hali ikorole sa bi chunga dama de singini sa abada ka fonza to flen ses abada abay chunga inde upana la harabinna o ga ko ibi baliki yele la harakana ka do alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir upana ni janwolo blanc ay to ngandeli ya bara fe ka konnu ya afan wolo bla besrafe na do yije ado tije na do mi soro do bi soro o mana angon be je ko inga ka ke ay to anga hakili to ala kula anga priorité di ala kuma anga ala ko ke l'essentiel age ya ala ko de kembe wayo de kembe bulu ko fe de kembe kere fe ni tlala bela ko bamene hakili so gati ala asura adama de ka ala ko de ka jago ku ana to ngeni ka jago ku ika ala ko o de ka ko ni ma roy o de ikanyana ma ya kunyi o de idla kunyi ibina yini ngaw de la hara eti yini ngaw ika dunna jara wala ko yara eti yini ngaw la ika sojo to nyana ma yini ngaw la ibina yini ngade ya do halal de la wali ya do haram yedmini sura halal ya sura haram ikme mungi ka sona ikme dewni mso ya marku ka selya afle madawla ni do bora jumana ya bani to blama do kule jelebe jumana o yuduka seliko dayo age atafo chetafo msoma silim so era tafo demse ma isili bu yere yiti innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lam yahur bala inna rabbahu kana bihi basira ma ko wada hakili te segili la ala fi anu anfle annana de ko yami segili fika segili de tu hakilla tama de fe on fe na hakili be segili la ba sura jamba ka dugula jamba yela ngana kira tama de ngana kwale kira yengai nu yigiye domina o yita chene ala ka boda kai ala ka ambalo aslam ya chenka ala ka fatu liman yadatuka anga jamana ala ka basi ala ka hera du akon ala ka anga nyana maya si ala koka ala ka anzugula nya ala ko bare ala ka an shido ala ko dafi ala ka an nafulu do dafi ala ka an dimba do dafi ala ka an yere ko do an dina ko dafi ala ka an dina ko nyeka ka ala yere saboyi am bara mun ga ala ku sanya ka boyre jiram ala ku sanya ka bo toyima ala ku sanya ka bo febbe ma fu ala jatira kama اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى